beaucoup, vous qui nous regardez. Nous vous remercions pour votre fidélité. Vous savez, nous sommes dans la mouvance de la fête de Tabaski. Alors, en bas, Obela Djilenyanako, Obel Sambi Sambi, Alaka Sankura, Hera, Chaman Dambela Djilema, Ala Yina Sanirana Tugumina, Alaka Sanweta Jirana, Kenya, Ani Naflutigia Konana, Obeni, Nonkma, Sherifa TV sans fait. Ambaïra Kafouanga, émission Ayangania Kake spécial Sambi Sambi avec notre artiste, notre frère qui s'appelle Moustapha Sidibé, Canada Tourisme. Merci beaucoup. Alors, vous avez déjà tout compris. À la Befam Kabanka, faut bi, à mes plateaux minao, les plateaux spécialisés. En bas, faut malien, bembela, djele, yana, kademe, kai, fou, kidal, amus, sorolem, be, ana, fou, djamana, waroukan, Francis, djamana, Congo, djamana, frota, c'est Burkina, Côte d'Ivoire, Sénégal, aubeni, nyonwati, aube, sambe, sambe, kafo, ana, belmake, Moustapha Sidibi, ina, fabora, karam, no, bladumana, yetukumina, ana, la dibina, masala, fou, erkele, mbounyonko, mimba, toabse, ka, nisonda, chaman, sur faw sigro la tugo mina ka sura make deguye awma no ma se ka ala jefna télé subra et télé la sou abse ka ta jabra mun france en fait YouTube Facebook jamuga nda fale me sura no mimba to abse ka wasaka la tugo mina amanga public sharma mawfu kosobe ay tigara fa yaratum. Alors, si ça me dit Ambel Makema, ni oye Moustapha Sidibé, Zigri Moustapha Kafoko, Anison Djalimaba, Bismillah Bi, Kafoko, Ambe Seli, Nyanyali Hopun Konana, Kodi Basitila, Malatan, Ambel Makema, Ba, Idore, Alhamdulillah, Ikena, Ian Soro, Kumaso Kono, Ireka Kena, Refana Kene, Amela Foula, Kafoko, Iki Bismillah, Jamukan, Jamukan Mewuleku, Jeunesse et Développement, Jamukan Aya consacré. Kama bi kabiniga dumi damu na fobi amna ndatu abila doni inshallah aywa ibismillah abarka merci mafu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulullah muhammad ibn abdullah sallallahu alayhi wa sallam bi ala subhanahu wa ta'ala fofolo ka ala bargada ko fi am sole ala kirabaka sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ko fi am fana mbofu ko fi am foli di anga don gela bela jele makankara mbofu ko fi foli di malien bela jelema malik kono ya ani malik kokan afuye wassalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Merci. Alhamdulillah. Alors atege bashika nambe dese muriba bugu ko wamba werefu ko sobe sabla au nana kananga jemkan diambolo jemkan anga kuma so dimbara aya wuli ani fraction seconde au benana kana anga wuli jabi ulamba fu dante fulimina ka klaka ambal makerini aka jama joku bela jelen fu aka staff complet de bien ayebe piano la maka 600 kasi ka kuma so ka kala kosobe. Alors 6 ans je crois que avec kuma dabuye klindi ma yananga kuma di yananga sira di piano folama alors ibisega fana bi ame siri duaina dabuye flo jumande e buluka ni chant flewroma bon nebe ala de fo ni ndron ka dira ala la nu watina mo nyaba ona kafu bela jele sambe fatigiyala batigiyala balmatigiyala dentigiyala sanyo chama anu geje kan seliba feti nyon fe kan yini ala fe ya rabbi arafa do mun gala arafa dona ya rabbi ala ka do min anga jamana malaka do min ayede ma anga jamana ya rabbi ala ka suma ala malikul suma fina bi mali yoro ya rabbi ala ka frina boy ya rabbi ala ko ke ala kirani jonna bela jele amin ya rabbi jonna mun banga dugulu ka ala ka gulu koso amin ya rabbi ala ka gulu koso amin ala kira hormo ko salli ala muhammad salli ya rabbi ala ko do bela jeli na tikere ba fo ambala ke fu voilà ambora ka kan no blad may mina jesi sani ori e fatmata zahra e maroko fo dumini a jara malen bela jeli nyala me wati dola ni titu wala we kashi no ofna timia no bla flafna bambulu peut-être ambo fna jirawla jemkan kono follow Seida amba aminata ambo ufna jirawla ka klaka kira fasa ni ala sonama kisi anema ba ambe klaka ofna kliku jira awla kene kan yano che sabla mimba ankofobi minkra sababu kana na bi wodi mission ja kene amba fo aka pianisi banyana aka jansani ablono dumani rapidement yana ngatani e jemukan toy ay tigere ba fo
Merci beaucoup. Alors, tout de suite, je crois que avec Mission Diakene, Bini, toi, nous sommes Beka, en la Jeffo, sur la psyché, nous sommes sur Togomina. Alors, Sidibi, Marokafo, Machaman Bidoika, Dulu, Ika Dunduman Dachula, Ali Amboraka Mila, Sisani, Oye, Fatimata Zaharaï, Adjaram Roy Kosobe. Alors, est-ce que, parce qu'Amaï Kafo, Dumulidaina, il est zigri de fort. Est-ce que il donne zigri, il donne damnani, zigri de Walma, et donne Dunen, Chou du Mena, Fukana Ke, il n'est spécialisé zigri qu'on en a. Il y a des derniers Sidibé. Mbifo ka sirifila barake ba befo ka damne nyamuga sula fo duma mbaw befo vraiment ka baraka da ko sebe ay force mun di zigiri ma diaranye zigir dalaw bela jeden to wala mbe foli da awma très bien ni Moussa Sidibé bon ni dongli damne ni zigiri ere de faut qu'on a ces bima mbo zigri de sera fait aywa o sera kilin de toujours zigri sera voilà on y a kanu take zigri de la de en direct donc bolo fara chamantala d'accord kala ndong li dawa kasida na boka kila mangudu boka ala mangudu fo ka manyo mangudu fo atoko mi to vena mi la mangudu boka de modu c'est ça o be no mai mais oui on y a kanu katani ni voilà donc on y a une barre sur le calendrier de là d'accord voilà mais moi je me dois quasi d'ailleurs il t'a sorti à maman couronné calendrier est-ce que c'est le cas pour vous il y a la aide donna la à Dieu la welma et couronné calendrier ni ka ke à barakalai bon ni barre sur le calendrier de là moi je sais que zig dans les cas sur le couronné calendrier il m'a dit ça chaman calendrier mais à kachala fait nous dîner kitabu kalaga corona kala be gera ulula wila famia ni zigiri datugo nyumai ya famia bon bese kuma do be ni ba fe ka lu expliquer mo ye ka get dongili jiaka la me bese ni e aboga ban e kelen tebli e ka jamana tebli bese ni bo islamé sans frontière de bede damakakala donc ni kuma kan fo dron ni ta do dron donc e bi ka dala ka fo ko mo ba do ka fo ye kuma do fo kuma mi no mai tout à fait voilà donc voilà ni mo mo kalanen do ani mo mo famiyalu no dine kono e bi se ka gera wulula ni ba fe ka kuma ala ka manyuma do kan e bi ba fe ka kuma kira ka sahaba do kan o bi ba fe ka kuma ala kira ka o bi ala kira somo do kan c'est ça o bi ba fe ka kuma kira gero kan donc e bi se ka gera mo la o bi se ko kira nganya ma ya fiye bien ka sahaba nganya ma ya fiye wala sa e ke se ka kuma kan kanye tout à fait voilà très bien et te da fo Moussa Sidibé ka jira ka fo amesili okumu le konna sambe ka mission dia foli di aw ma fo aw sigi yoro la bayi ka fo i ka dumulu maw ni ka la mer radio la ou ma télé là on a l'impression que il veut ka sonorifier il veut ka faire de voix koro do ba fo est-ce que c'est une voix naturelle ou pas voilà mais peut-être que si tel est le cas est-ce que Ambelma Kepsika a dirana ka fo nia ere candier en compagnie de son pianiste kasi ka ambla ka kene yubani o kosobe c'est ça c'est le mieux va dernier voilà et le bala je c'est ça comme c'est mo chama man ngala téléphone c'est ça qu'est-ce qu'on te fait de guerre apparaît de la envoie le c'est ça donc il ne va pas là vous savez donc il menda vous savez piano voilà go do fo vous savez go danazo là de peut-être apparaît de venir me servir là go boler à nous c'est là voilà on va faire donc d'accord voilà alors ambora mi la jessi ça ni et Fatimata Zahra voilà ça c'est très bon un bon son alors c'est ça ani Fatimata do mo tulo bana maliko agilla won ga fo ko baye de ni goy ka denzo soro ka se sabama e ma ba Fatima da kula o fene ko baye sa ka denzo sabatu nyona Fatima da ta chala o fene ko baye da ko baye am so furu kile fila sa Fatima da to fene na fene ja o fene che o fene chero sene ma ko fo sa ro très bien Fatima tuli musuwanga
balima muso ye Fatimata ya bolo wele Fatimata karamɔgɔ muso ye Fatimata ya bolo wele Ah là c'est vraiment incroyable, c'est incroyable vraiment. Donc nous on est deux bora bella 600 la faut que voix naturelle voilà c'est ça, immersion dans l'ambiance de la fête de Tabaski avec notre invité du jour Moustapha Sidibé Albaraka Akam Nobladouman la 600 mais oui en bas Fatoumata Fassaï. Merci beaucoup. Alors c'est très important aujourd'hui puisque Amsika Foni Chien Foulaï Kana Jeunesse et Développement Plateau Camp c'est le lieu aussi Kaseki Niga dont l'ida au parce que deux bêtes tout le monde de Coca dont l'ida qui a dit. Alors, donc il voit travailler le début ce n'était pas comme ça. Alors, est-ce que debout qui a tué du maintenant est de la Dongolida ka tout donné quoi donné Sabou laïd de la Dongolida incono ou le maïd de la tué du maintenant là. Aywa ni ngali diaranye. Nous de fo ibi kalandongli fin meneda. Zigri dongli fin menda nya be soro kala ro de la d'accord anga chorba fi segunu e shego la sanakane na ala fa ala ge sija ni kene ya kalfa anala segu bela jelen foni watina shego la sanatola musafi kalande ya de ke segu toujours nya kalande ni donc alika kalanyoro la mo chugo la selu wakati fe avec kalimon da ka ala mungu fo ka kira mungu fo ani jumashu ni dene shu fe be faranyo nga ko de ke wali ka kalanro la moyina fo no dala qur'ana kala ni fona wodi be ke silwati be et puis fene bon jumashu ni dene shu fe na ba ke donc mais mugo bi munu forli do ka tamal ne rek ya famia be mana ga barala chugo e be mugo do de ye ko ka ke chugo ye ka bara fe o jinya da ke chugo jinya dana tene wala mais bi mugo ye ka fugo anono ne baran soro ten doro bon karamo tena karamo tira chugo di o da kuma sugo mugo da bo kuma sugo fo ida non karamo be bela c'est ça no bi mugo do de ka ke bara fe ka nyaba ka ke wala fe ka ke bara yere absia je il timale rek voilà bi se ka bara yere ke ka temaka mais en tout cas koni de jagili bi mugo do koni ne ka fo ka ke chugo jeriye ka ke bara do ke bagay voilà donc kala la donc zigdala nyana ma chama badi bi munu forling do katame musafiri rek donc abina fo e kala ne dige mais ma dum la dige kala rola non ok donc li dan yara na chugo jumena bon donc li dan na chugo na dron wode ina fo selwa dife ko ma mbake ani jumashu dana jo mbake ambal make tumbi kala ro ina sufiya dambele abe markala ala ke sijan kenya kalfa min arabi akadum la chugo jarane kudu abe dongile mununda kirala mo chama be mo korba jamanya do baza mo chama tume ordem la je folo la atume kira mo du fo mo be adonga fo chien la ma fa Racine Sall voilà ok Racine ko fa ali nana ali fengala a kabagudu sufiya damele donc on a be yon soro kalando kelen la chegu fi bo ali ka dongili dacho jarani abe kira mangudu mu fo dacho jarani ne ya kanu bo anni ne makale nyongana ne ga se ka tare duma ga doni ke quoi voilà atigre wa femme Zigirida, je crois que ma chambre ga kayna fo ochugo wala parce que ba ka fo ensin mamu mbeke akoro bon je crois que ni alama kutudu est-ce que lu kanga ke do be ka Zigirida ke bon instrument de bako ça fait danser et pourtant objectif touyer objectif il est ka ala kiraou parce que uluma jamtu mina ala ka cherusi baw parce que uluma jamtu mina mais on a l'impression que ces derniers temps avec Abou Mina on a donné est-ce que vision baw jume est là ou là ni ingara ou là et c'est comme fo mimba tout abseka ta mina on chukumina bon bare tout là mina kono aka gelen kusebe kadaka génération mun kana li bon mo chama tiga yini tuguni barangere kanga keni hakilam ni akemi mo chama tigo nini mo be ka fene nini essa famia bon se borala akera fengo quoi
mɔgɔw bɛ fɛn de ɲini na mais u tɛ se de ɲini na ani k'a kalan mɔgɔw t'o ɲɛɲini donc baara in ka se ka bila minɛn kɔnɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que mɔgɔw mago t'a la bilen k'a fɔ karisa bɛ ka nin baara min kɛ tiɲɛna nin ka kɛcogo ka ɲi an k'a lajɛ an k'o tigi dɛmɛ non mɔgɔw fana mago t'o la mɔgɔw fana mago bɛ mɔgɔ jumɛn na mɔgɔ min bɛ se ka hali huwawo ci ni mɔgɔ bɛ se ka tɛgɛrɛ f'a kun dɔrɔn mɔgɔw mago b'o la k'o dɛmɛ donc a bɛ se ka kɛ sababu minnu yɛrɛ bɛ se baara in na olu bɛna décourager donc olu b'a miiri anw bɛ k'a da cogo min na peut-être i b'a sɔrɔ anw fana ta in man ɲi an fana k'an ta in sira bila an ka tɛmɛ ka taa sira dɔ in fɛ k'a sɔrɔ i bɛ sira ɲuman fɛ koyi n'e y'i ka yɛrɛ bila dɔrɔn a bɛɛ bɛ taa kungo kɔnɔ. Tout à fait. est-ce que y'a faamuya donc a bɛ lajɛ de donc génération minnu bɛ yen u k'a lajɛ an bɛɛ ye baara in sɔrɔ mɔgɔ minnu na n'o ye tonton Racine Sali n'u ye hali sini n'i y'a ka dɔnkili lamɛn i bɛ Ala sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ Ala kira sɔrɔ a kɔnɔ. Tout à fait. Ala ka maɲumanw y'a la donc an k'a lajɛ an ka se ka baara in to o minɛn kɔnɔ toujours. Très bien. Ka enregistrement k'a la basi t'a la an ye mɔgɔ caman ɲininka o la olu y'o dalilu bɛɛ d'an ma an tɛna kuma o kan tuguni k'o jɛnya yɛrɛ basi foyi t'o la mais enregistrement tɛ o e min bɛ ka na kuma e de don ko min bɛ e yɛrɛ de nɔfɛ i bɛna na mun de fɔ mɔgɔw ye ani i bɛna comportement yɛrɛ jumɛn de yira parce que il faut que mɔgɔw k'o de faamuya an bɛɛ ye dɔnkilidala o ye tiɲɛ ye mais dɔnkiliw minɛn tɛ kelen ye donc fo zigidalaw kɛ minɛn dɔ de lajɛ k'u yɛrɛ to o kɔnɔ i b'a ye zigidala dɔw bɛ labɛn dɔw kɛ tuma dɔ la min bɛ mɔgɔw yɛrɛ hakili wuli kosɛbɛ. Tout à fait. dɔw bɛ siyɛnibaw don ka buguninw don k'u la donc i t'u ni mɔgɔ dɔw min yɛrɛ dɔn bilen ka bɔ ɲɔgɔn na donc bon e dun bɛna na kuma min fɔ mɔgɔw bɛ kuma lajɛ k'e yɛrɛ jɔlen lajɛ tiɲɛna kuma min bɛ ka bɔ i da o ye kumaba ye mais e yɛrɛ jɔlen e ye mɔgɔ siya jumɛn ye sisan. Exactement. yɔrɔ nin ye kabako ye. Kabako dan yɛrɛ de don. c'est vrai yecogo tɛ mais yɔrɔ dɔw la yecogo bɛ mɔgɔw yɛrɛ attirer ka kɛ baara in yɛrɛ kɛcogo ɲuman kan i bɛ ka kuma min fɔ ni a labɛn fana yerila a bɛ mɔgɔw fɛn kanu tɔ don mɔgɔw la mais e ɲɛni jɔ k'a fɔ i b'a fɛ ka Ala kira mankutu fɔ i b'a fɛ ka maɲuman dɔ mankutu fɔ mais e yɛrɛ tulo sogolen don ka buguni don a la ka siyɛnibaw don i la maɲuman in de la ka siyɛni don a kan na ka buguni don a tulo la yɔrɔ maɲuman in kɔni t'o fɛ a t'o fɛ a ma deli k'o kɛ donc fɛn kɛ maɲuman ye min kɛ fɛn f'i da la i ye ka min f'i da la a to hali n'a jogo t'i la a labɛn dɔw kɛ i la dɔɔni. Tout à fait. donc an b'o de ɲini vraiment an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka to hukumu kɔnɔ o de cɛ ka ɲi. Effectivement i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ kanu au départ i m'a kalan kɛ nka a ka di ni ko ye mais i b'i appliquer n'i donna la au fur et à mesure i bɛ leçon ta kosɛbɛ i b'a ɲɛɲini finalement i bɛ se a la donc voilà donc je crois que diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de ye i n'a fɔ i bɛ se ka kɛ zigidala ye k'a sɔrɔ i ma kuranɛ dɔn i ma kuranɛ kalan mais n'a kanu b'i la i b'a fɛ ka kɛ fɛn y'a la au fur et à mesure i b'i appliquer a la i bɛ leçon ta la donc i yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ i karamɔgɔw la kɛnɛ kan exactement i bɛ dɔnkili da yɛrɛ hali kuranɛkalannaw yɛrɛ bɛɛ bɛ tila ka kabakoya i sera ka nin expérience sɔrɔ cogo de ka nin da mais i ka cɛsiri n'i ka kanu de b'a se i ma. Tout à fait. i m'a faamuya donc o cɛsiri jumɛn ye ka se mɔgɔ ma e b'a fɛ ka kuma Ala kira la ou bien e b'a fɛ ka kuma Ala kira muso dɔ kan Ala kira muso ka ɲɛnamaya tɛmɛna cogo di komi e m'o kalan donc mais i bɛ se mɔgɔ kalannen dɔ ma a b'a ɲɛ f'i ye. Exactement. parce que o exemple frappant ye kɛnɛ kan wele ni mɔgɔ mago b'a la i tɛ kɔrɔbɔrɔ ye mais i b'a fɛ ka kɔrɔbɔrɔ dɔ wele dɛ i bɛ se kɔrɔbɔrɔw ma u bɛ kɔrɔbɔrɔ kan cɛ in f'i ye. o de y'an bɔnnakɛ ye. kori ne yɛrɛ bɔnnakɛ ye kɔrɔbɔrɔ ye. n'est-ce pas. ok donc o de la n ye exemple ta ni kɔrɔbɔrɔ ye olu ka di ne kosɛbɛ. i y'a faamuya donc i bɛ se olu ma donc kɔrɔbɔrɔ kan ɲuman f'i ye i bɛ se k'a da ka sɔrɔ hali e tɛ kɔrɔbɔrɔ kan mɛn. walayi. mais n'i y'a da dɔrɔn ni kɔrɔbɔrɔ dɔw y'a mɛn a bɛ nisɔndiya vraiment i ka dɔnkili ɲɛna. tout à fait. ka sɔrɔ hali e yɛrɛ tɛ kɔrɔbɔrɔ kan mɛn. tout à fait. voilà. kɔrɔbɔrɔmuso yɛrɛ sigilen bɛ ka télé lajɛ tɛ waati la. Ala k'a sara ni wɛrɛ. amina rabi. merci beaucoup an bɛ Fatumata Traoré bɛɛ lajɛlen fo sabula Fatumata Traoré tɛ tɔgɔ denni ye an baw yɛrɛ ni u sigilen bɛ ka télé na nin waati la u bɛ Mayina. i bɛ Mayina dɔn. n bɛ Mayina dɔn. très bien. kosɛbɛ. donc Mayina dugu dumanba ye. n'est-ce pas. an ba sigilen bɛ ka télé lajɛ Fanta ani a ba da la u bɛɛ lajɛlen bɛ ka émission in na nin waati la Mayinakaw fɛ yen nɔ an bɛ tanti Juma an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati la k'u bɛɛ sanbe Ala ka banaw fiɲɛ ban pewu. alors tout de suite on va essayer de regarder ce clip Seyida Amba Aminata donc an b'o clip lajɛ an balimakɛ Mustafa Sidibe ale de ka nɔbila don. je crois que c'est très important. nous sommes en spécial aujourd'hui, spécial de Tabaski. Juste après, ça met sur le plateau quand à tout à l'heure.
Sigi musudu fe Nibi furu de la Figi munyo kasabale Furu tono edinidi Seida Aminata Amba Aminata musuluda Arasuluba ala Aminata Denyu mawuluba Seida Aminata Denyu mawulula Muhammadu Bala Aminata Denyu mawulula Ada sifi tungarafo Mama kibikani Waki ya kunarifu Fatuma haidarafu nye Julie haidarafu Fatima Darame funye Fatima Tabarikani Saida Amina Musoda Arasuluba ala Aminata Denyu mawuluba Saida Amina Musoda Denyu mawulule Muhammadu Bala Aminata Denyu mawuluba Denyu mawuluba Saida Aminata Musoda Muhammadu Bala Aminata Denyu mawuluba Amba Aminata ni wati la oka ambal makeka no demande ni ofuna ka tashiba ga nyishi Aminata trop bela jelema o sabba ay Fatima Zahra ay ul fasalame ay Aminata trop fana fasalame ko sabba Aminata trop fana ofuna kelengele me minga dukono ofuna bela wuli ku joku tere wili kenaka
Seyda Amina. Seyda Aminata. Allah. Mais nous là Seyda Aminata tɔgɔ dara ale fana ye maba dɔ ye jinɛ sira kan c'est ça. Bon n'i y'a mɛn silamɛw bɛ waso ka fɔ an bɛ waso ni Muhamadu ye Muhamadu ba o de ye an ba Aminata ye. Donc c'est vrai ala kira ka bon kosɛbɛ ala ye danfɛn dan ala kira ka fisa n'a bɛɛ ye kojugu. mais ala kira ba muso fana kɛra sababu ye ka na ni nin ye dugukolo kan ye o musoba ye koyi donc ni muso kan k'u bolo kɔrɔta ni denw wololen dugukolo kan ne hakili la an ba Aminata kɔni o ye numéro 1 de ye dugukolo waaw tɛgɛrɛ fu la très bien. voilà donc voilà an ye miiriya sɔrɔ n ko bon an fana ka kalandenya hukumu kɔnɔna na an ka se ka kuma dɔ fɔ ala kira bamuso ma n'o ye Seyda Amina ye tout à fait o kɛ bonyamasigi ye Aminata tɔgɔ bɛɛ ye dugukolo sanfɛ voilà a bɛna fɔ ne balimakɛ de bɛ se ka hali wajuli kɛ yɛrɛ o. ayi même si wajulu kɛ dɛ an ka wajulu dogo de bolo parce que e taara école la i ye kalan kɛ i ka kalan furila ka ɲɛ fo ka na kɛ i bɛ ka kalan in bayɛlɛma k'a kɛ conseiller o ye dɔnkilida kɔnɔna ye c'est pourquoi on dit que un chanteur aussi est un messager est un guide et est un chanteur également parce que il bɛ ka min fɔ i ka dɔnkili kɔnɔna na c'est juste pour sensibiliser aussi les fidèles ou peut-être les uns les autres ka se k'u kunnafoniya i n'a fɔ diinɛ sira kan e ye min fɔ sisan Aminata an ba Aminata peut-être i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw tun b'an cɛla u t'a ka histoire dɔn mais e ye min fɔ sisan a bɛ kɛ sababu ye k'u tigi kalan k'a dɔn k'a fɔ vraiment jaamaba fana kun don diinɛ sira kan c'est important alors o la an b'a fɔ baara o baara n'i b'a kɛ i k'i wasa don a la kosɛbɛ alors an b'a ye k'a fɔ Moussa Sidibé ka dɔnkili kɔnɔna na on a l'impression que ce n'est pas tu n'es pas de Ségou peut-être généralement nous les Sidibé c'est entre Wasolo i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i buruju kɔni bɛ Wasolo ça c'est clair et net an ye Wasolo ka yɛrɛ n'est-ce pas an bɛ Wasolo ka ye i n'a fɔ Umu Sangare an bɛ muso an b'a fɔ yan Umu Sangare ka Umu fo vraiment k'a barika da a ni ne kɔni kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye a fa ye ne ye a bɛ ne bonya kojugu bawo Sidibé bɛɛ den ye Sangarew ye n y'a wele don min na n ko Umu n ko i fa de bɛ k'i wele téléphone na a bɛ lamɛn wa k'ale fa sara a mɛnna dɛ ale fa bɛ se ka ban sa la cogo di an bɛ o kuma n fa n t'a fɔ astafurula ye a sɔrɔla k'a fɔ ko astafurula ye n sɔrɔla k'a fɔ a ɲɛna n ko vraiment an ye den min sɔrɔ den y'an bɛɛ wasa a nisɔndiyara kosɛbɛ mɔgɔ ɲɛnama don kosɛbɛ a delila k'an invité a yɛrɛ de tagara tobili kɛ k'a d'a ma a donna tobilikɛyɔrɔ la a tɔ b'o kɔ 2 heures du matin an sɔrɔ a fɛ yen Alahu Akbar a tɔ b'o kɔ mɔgɔ ɲɛnama don kosɛbɛ an b'a fɔ kɛnɛ in kan yan ni Ala sɔnna a ma ka Wasolo bɛɛ fɔ a tɔgɔ la inchallah ka ɲini Ala fɛ Ala kɛ hɛrɛ k'an n'a ye amina rabi amina amina Ala kira hɔrɔn a ka d'an yɛrɛ i n'a yɛrɛ ka se ka dɔnkili dɔ da ɲɔgɔn fɛ c'est important o bɛ kɛ o bɛ kɛ o bɛ kɛ yɛrɛ a bɛ sira la joona inchallah a bɛ kɛ yɛrɛ Ala tɛmɛ a tɛmɛ très bien mais n'an kɔni b'a da ale de bɛna anw ka deni kan anw tɛ taa ale ka deni kan dɛ ale de bɛna anw ka deni kan anw bɛ bɛɛ de ye ka Ala kira ni sirifu fasa fɔ kosɛbɛ madame Haidara tɛ wa a kojugu ayi mais a bɛ sɔn ayi ale b'a adapté ni fɛn bɛɛ ye o a bɛ se ka adapté fɛn bɛɛ la kabini san min na a bɛ baara in kɔnɔna na a b'a dɔn kosɛbɛ ni bi bi in na yɛrɛ a bɛ tournée européenne na an b'a fo a ye Mali misigi sama ka se yɔrɔ jan kojugu ka Wasolo ka se yɔrɔ jan vraiment adamaden bɛɛ ni i sɔnfɛn don n'Ala ye min kɛ min a y'o t'o bolo wallahi asidiya tɛ foyi ye a taara Ivoirien fɛ yen u ka téléso dɔ la nin waati la a bɛna fɔ anw t'a valeur dɔn kosɛbɛ karamɔgɔkɛ kabako don koyi a kɛra bonya yɛrɛ ni sisan tɛ n'a tun yɔrɔ ko mun bɛna jouer Cameroun ou bien Nigeria o tun ye kabako ye dɛ kojugu Ala ye koba k'a ye kosɛbɛ maaba don fana kosɛbɛ ba don kojugu ba de b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw kan ka bonya e m'a fɔ k'a yɛrɛ donna gabugu la ka tobili kɛ k'a di a yɛrɛ makɔrɔni de tobi a don su ka d'a ma a banna a bɛ se kojugu ni fila kɔni ye kɛ maa fana ni makɔrɔni ye taa kelen fila yɛrɛ a ma nɔnɔ di mais non a ma nɔnɔ di nka a ɲɔnɔ sɔngɔ di amina Ala ko dɔn dɛ hali bi an y'an balimakɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ Mustapha Sidibé an bɛ seli hukumu kɔnɔna na sanbe aw minnu sɔgɔlen bana nin waati la an bɛ foli belebeleba di an fa an karamɔgɔ ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara k'a fɔ ko Ala ka mɛn an kɔrɔ hali bi je crois que i ka dɔnkilida kɔnɔna na n b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ k'i ma tasubila kɛ k'a ɲɛsin an kan o tɛ se ka kɛ dɛ n'est-ce pas
ne ngora ka fonna do zara donglim da ni ya donglim ni karamo haydara fasada sugele on fait zugele kili ku fila sugele anya sijo bege sugele baba si ma fait d'accord Fatma Zara est certifié haydara momso o de Fatma Zara donc anya be da on fait sugele mais on yere be akanu dimjon fle ne rego ha woni ko nakoni an ko banu fasai an ga an tayi be premier mais sijo tibi ko akwa ni be fasami ngoni ni Fatma Zara dongili ako dongili mina buri ka dawro jande afo wallahi ya bogo ako dongili mina dawro ja ko beze fenga do a jomandi an ngo basala sunanya an ra mo fasa daire ko sebe ka brema se kai d'accord ale mali sadiri mali ta kwa jembe de tata jembe de tadu ni wati yere la abe wati mina abe yero mina bi abe jamana wara kan sabla jamana yaftuna mali kilen tatebe akabu malima akabu finama kujo akira jentai ame dore ya laga mango ala ke sijani kenya kalfa amina rabbi e do ni ndala fasaye jume atoro mo sherifu ijo yoro yira usman sherifu ijo yoro yira kanforo bani yere ma organise ya nyemo ya madama folo groupe ma nyemo ya madama shi madama folo asolo shi madama folo ni de gunga joro yira alhamdulillah jonte kudo ko me ala me ne ga dongili yere ko ni o resta yere ne do ye kenaka bi a joro ba yere bi ni me yere kono ani salamiya yere kono ani armadiya yere de la jola wallahi très bien ande fasan bala fasan dere fasa bayre ay tere fo bani kuni anga tere ba fo piano sonne no n'est-ce pas anga son mankala musa ko piano nabila musa tono mara musa tono fulu ala kan sababa go da wulu ni ala ni ga fuga ala ya kamala ba ka ala yala abagata aywa sonne kene madi an klubala ala sango na musa amore ni fura na fe no ne sero la sele seran taina ashire fuego usman ni jere fuego roira ashire fuego usman ni jere fuego roira shire fuego roira bini bana kumanyana ashire fuego usman ni jere fuego roira bini mau fuego roira ela shire fuego roira bini kumala ina chogunyana nega sharefo mama dami dingenyo majo chogunyana chewo sharefo masita wolode ilo yoroira Allah sharefo no yoro tiche babela ebane wide chewo sharefo ashile fegelo usmani sharefo ilo yoroira Suna mau koila roira chebo charebo esiya mau koina chogunyana nega charebo fiya jama koijo roira samani charebo adiri chebo koila roira chebo charebo idani jama koila roira chebo charebo shirifu ilo yoroira bani ilo yoroira sharifu ilo yoroira usamane sharifu ilo yoroira adafu asebela ilo yoroira shebo sharifu Allah kira modenge ina chogunyana shebo sharifu aliyu modenge ina chogunyana bani Fatimata modenge ina chogunyana chebo jarebo shefo ila yara usmani jarebo ila yara shefo ila yara
esa mame sale alla kira tanuba ela era sebo jarebo sabudini jala poina jogunyana abane asila me okoila era nega jarebo era echifo ila abele biliba makamonyana. Merci beaucoup pour cette belle chanson d'hommage au guide spirituel des Ansar Asir Chérif Ousmane Madana Aïdara. Je crois que Machana Fasabanga Faso Funabagnoye. Je rappelle qu'on est en live ici, ce qui est vraiment très rare dans cette émission de temps en temps. Il y a toujours un playback de là, mais aujourd'hui c'est vraiment de façon spéciale. Hein? Vraiment. Bien spécial. Eh bien spécial ça. Mais moi le ban makodou. Kanaka ne fla godi ne fla te femina ma bala femonte ko so la aga sika ko atero bo kuma déjà on va faire sika de fla la fla bekan wallahi fla bekan wala sai siya kan yi ga siya do ga fla don kala be dum tere be fla de kala ne gara akudo ne bulo batra ok ni jekulu jekli ko fla den tala ma bala de a bemiri diga idara ka badra ali sidibela ale cheba do yi be manga jamana kan wajina ni jiddu ko jugun cheba do na be na le be manga be komi a wula manga ya be manga wo chebe nya fo yiddu mo shi ta fo mo shi maga ali biga mune fo ko jugun a ko rabu ba don arabu ba don dugo ngo fla ga corona arabu yayi kuma na wa ala re bangange ka bangange donc ni ka soro de flow de taille bangai ala kira dun taram de ka bangange o koro ba yira ka fo flow valeur ka bu ko sebe aka corona arabu yayi re ah non vraiment même il faut que le flow ko ko da ko la bi de budu wonna mena c'est important ne o ma jaddu wala gam ni boy wala gam ni ani kantila gam ni ani bebo ni ani bobo alors c'est la robe là oui ah oui c'est clair va quitter là-bas non avec Moustapha Sidibé spécial fête de Tabaski Albiamé Chérif Latiri sans faire créer la jeunesse et développement au Konnana mais est-ce que Bibina et Moustapha est-ce que donc là Konnana je crois qu'il y a Damina Mena Yafo il y a donc là ko ikapumo Konnana 600 mais Gilaou sur là donc là Damina Lawa Gilaou jumen sur là voilà bon ni gele soro besi anana kan wajibna ma fe ga barange ka ke sigoy bon gele soro la watila besi mo tunti adonga fo zigri dongli yere kanga deme ka ke ina fo ka musique kala studio complet quoi ka musique complet c'est ça zigri dongli la nini balma ke Basiri Kureshi de a folo Mali kono ya wasote ni mo chama be dongli don dabu mordi la groupe Rahman dongli tijiri kira kanne bana dabu mori bala manga kira nyogoye madinaka kira kanya hashimi obala ala kira kanu basali an jigimai obala ala masali wasalim obala me on dara ala ka hina ali farka turela aga gidar basi fola be amdalay barblini sido yelena andaranye album ke kamsina bo kamski complète d'avalen ke zikri album na on forforo de hakenen basidi sono mo jama duma ga baye dobe guitar do ala dobe sran dobe commencer ga fo bo aya piano dron fe ga aga na fe ma on yere de taraka be guruba ga do ala ya ka watila anana dia jinesi ko be do créer la damu muri yere dongli anana dia mo go bo do ba ta ga akega no classe nay en bezango do bu mo shubla bo mo shibe ne yere la sisa mais watia so mo shi kon ndane la déjà voilà donc au lieu de kera baradamne yi gila so voilà bezia watila wartan bulu ka dongli yo financer si yo sara bon ambalam so ko ni salma da gona la ga sara ni here ay handeme ka studio en kenayi c'est ça bon vraiment kon sana ga antu nganya sura la antu mi bon sena ne bon sena bangon basiri wa sena men nakura
an bɛna répétition kɛ kurusi kɛnɛ la suboliyɔrɔ handicapé mɔgɔw ka siège min an bɛna répétition kɛ ayiwa kuma dɔ la an yɛrɛ de kan k'a ɲini k'a di olu ma bawo olu ye lujuratɔ ye mais kuma dɔ la u ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen ko Laurent cɛ nin ka ɲi ala kɛ sijani kɛnɛya da amina cɛ nin ka ɲi dɛ cɛ nin n'a bɛ taa an kɔni bɛ taa bilasira k'an jɔ a kɔrɔ k'a fɔ ayiwa nin an kɔni tatɔ ye an bɛ foli kɛ k'a kɛ a yɛrɛ nan'a faamuya a bɛ to ka kɛmɛ d'an ma o ye passé cɛ aw nana kɛ yɛrɛ dɔn cɛ foli yɛrɛ tɛ dabila ala ka sara ne yɛrɛ ye dɛ amina yarabi donc vraiment o y'a sɔrɔ diɲɛ la kɛmɛ jumɛn fɔlɔ saba kɛmɛ mais o mɛnna dɛ o mɛnna koyi bon kɛmɛ bin fɛn de tun don sefa kɛmɛ bin fɛnlama malilama oui wala a b'o dan n'a y'o di ne ni Basiri ma non cɛ a bɛ kɛ komi i ye 1000 de d'an ma quoi donc o kɛmɛ kun bɛ se ka fɛn caman kɛ u bɛ fɛnba de kɛ a bɛ marabaatiga sɔrɔ i bolo bon a bɛ se c'est-à-dire a b'i lafiya quoi parce que n'a fɔra k'i ye bɔ i sen na ka na i besoin kɛ ka tila ka segin ka taa a bɛ tila dɔnkilida la waati min na o b'a sɔrɔ i sɛgɛnna quoi an kɔni tun t'a kɛ passé ye dɛ an b'a minɛ ko passé mais anw t'a kɛ passé an b'a don dumuni de la n'i ye dumuni kɛ a bɛ taama diya i bolo kɔngɔ tɛ fɛ taama ma ala kana kɔngɔ sanga da amina yarabi amina très bien tigɛ b'a fɔ Mustafa ye alors de là où tu mènes, je crois que est-ce que an bɛ don min na ko bi ni e san joli bɛ dɔnkilida in kɔnɔna na bon ni anw ye album kɛ 2003 d'accord o ye Damumuri album ye mais Musafi yɛrɛ ka dɔnkili dali daminɛ o mɛnna dɔɔnin o mɛnna ani sisan a bɛ taa san 20 ko la o mɛnna dɛ o mɛnna yɛrɛ nkalon ma o mɛnna dɛ d'accord donc an bɛ se k'a fɔ a bɛ taa san 20 ko la bi na voilà alors gɛlɛyaw tɛmɛnen je crois que hɛrɛ dɔw sɔrɔla est-ce que an bɛ se ka jumɛn de fɔ mais i tɔgɔla studio b'i bolo sisan wa walima an bɛ se ka mun de fɔ dɔnkilida hɛrɛw kɔnɔna na alhamdulillah n bɛ ala fo k'ala barikada kosɛbɛ mais ninnu bɛɛ ye ne dɔgɔninw ye ninnu bɛɛ ye sigidalabaw ye bi d'accord minnu bɛ se ka baara kɛ Adama Sidibe b'o la Ala b'o la tout bon studio b'an bolo et puis fɛnɛ Basiri Kureshi i yɛrɛ studio sɔrɔ i tɔgɔla sisan très bien Basiri Kureshi a tun bɛ ka kuma dɔ fɔ ala ye hinɛ Tijani Kɔnɛ la Lagare o y'a sɔrɔ an bɛ bɔ an sen na Mɛnɛkura an bɛ taa Lagare fɛ yen Tomikɔrɔbugu Fodeseri Kɔnɛ denkɛ mais o waati la ale de bɛ yen Sigise la parce que n'i tun mago bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛ la dɔrɔn i bɛ taa ale ka ligne kan n'i ma taa ale ligne kan i t'a sɔrɔ donc an tun bɛ bɔ Mɛnɛkura tuma dɔ la n'an ye duurunin sɔrɔ an bɛ don duurunin kɔnɔ n'an ma duurunin sɔrɔ an bɛ taama sen na Mɛnɛkura a tiɲɛ o mɛnna est-ce que y'a faamuya mais don dɔ la an bɛ ka taga an sera Gabriel Touré dayɔrɔ ɲɛfɛla la polisi minnu bɛ yen ayiwa Basiri ko ne ma ko n bɛ min f'i ye don dɔ bɛ na ala kira kosɔn an bɛna fɛn bɛɛ sɔrɔ an bɛ mobili sɔrɔ an bɛ du sɔrɔ an bɛna muso ɲumanw sɔrɔ an bɛna den ɲɛnamaw wolowa an bɛ don avion kɔnɔ ka taa yɔrɔ bɛɛ polisikɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la anw senkɔrɔla nɔgɔlen don wa cɛ nervera a ko a tɛ ka bɔ sira kan bon tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra dɛ walahi ala kira kosɔn an ye nin bɛɛ de sɔrɔ koyi ka mobili sɔrɔ walahi a bɛ fɔ ko mɔɔw ɲɛ bɛ da silamɛ b'a kanu k'i ɲɛ da dugu min kan n'a ka bɔ ni dugu dɔ ye o ye Maka ye walahi an taara Maka ala kira kosɔn karamɔgɔ Solomana ye biye di ne ma k'an ka solo Laginɛkaw ka solo Fatumata Zahra kosɔn ala kira denmuso kosɔn a ko n ye ala kira denmuso jansa sisan n ye biye di ma a ta i ɲɛ da ala kira ka Madina i ka t'i ɲɛ da Fatumata Zahra ka Madina a n'a musaka bɛɛ lajɛlen a n'a fɛn bɛɛ bi dun bɛɛ ye joli fitini na koyi i bɛ don jeli min yɛrɛ la ka seli alikaba kubaru n b'o la et puis Madina fɛnɛ non kabako don arabu kɔni mɔ min fɛ an tira ɲɔgɔn na yen koyi arabu da kɔnɔ k'u b'a dabi k'a kana a fɔ k'a b'a anw bali donc mɔgɔ tɛ se k'i tunu arabu kan na bon bɛn an ni i bɛ Tunisie ma yan Tunisie min don o tɛ ne bɛ dɛ an ma dumuni ɲɔgɔn ye dɛ même bi an bɛ jɛ k'an dumuni ɲɔgɔn ye dɛ karamɔgɔkɛ nin bɛɛ kɛra an ye ala kira de kosɔn a ye mɔbili sɔrɔ ala fo ka ala barika da kosɛbɛ ka Mali silamɛ ɲɛnamaw fo ka an kanubaw fo diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc n'i y'a jateminɛ sisan aw ye mɔbili sɔrɔ aw ye studio sɔrɔ aw ye muso ɲumanw sɔrɔ i y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ parce que muso ɲuman kɛcogoya a cogoya ka ca dɛ a bɛɛ b'an ta ɲin a cɛ ka ɲi a jogo ka ɲi ba banna de koyi a bɛɛ kɛra tigaw la koyi don kɔnɔ Basiri a muso fɔlɔ y'an sɔn 2 nan na a muso fɔlɔ jiginna 2 nan na a tɛ tɛmɛ o kan o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fana ta ye famuso
yɔrɔ bɛ tɔgɔ bɔ ye dɛ ni ko den wolo bɛ se u cɛ ka ɲi muso tobili la e kɔni ye ne bonya cogo la kɔni n'i b'a dɔn kɔni ni ala k'ale bila wa. to kɔni kelen fila bɛ ka o ye kelen de bɛ fɔ. e fila bɛ bolo fila bɛ bolo fila bɛ masiri bolo sigida in bilara anw na ko o de la an tɛna sigida bila ka taa po foyi de la. donc studio sɔrɔla so fana sɔrɔla dusu sɔrɔla. alhamdulilah an m'an tɔgɔ la so kɔnɔ musodoro bugu don mais an b'a kɔnɔ dɛ. kojugu mɔgɔ tɛ se ka taa fɔ ko le 5 sera ka an ma dɛ. a banna. ala kira kosɔn. kira an ye. aa tigɛrɛ b'a fɔ la. walahi wala sɛma ye tɛgɛ fɔ ala kira ala kira de valeur ye dugukolo kan. min ka bon. walahi dan tɛ cɛ in. a ɲɔgɔnna tɛ yen. walahi n'i kɛra kira fɛ walahi ala b'a kɔfile la. walahi tiɲɛ don. mɔgɔ ka fisa ni mɔgɔ ye koyi. mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲɛ walahi n'i ye ala kira don i ni ala cɛ ala b'i laminɛ. kojugu. e ku wa n'o fana gɛlɛli ma mɔgɔw b'i ɲɔgɔn ye. tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ i bɛ ko dɔ kɛ i bɛ janya ka bɔ kira la mais mɔgɔ dɔw fana bɛ olu ka sɔrɔ kira la ka tɛmɛ e kan. walahi cɛw bɛ malaya n'i olu don i ni kira cɛ u b'i tɛgɛ la don kira kan walahi ala bɛ sɔn direct. walahi de ala ye. a mɔgɔw y'ale bi. sisan caman ba. a cɛ garankɛ a caman ba. walahi. ah d'accord an bɛ kira hukumu an bɛ kira ka kuma la n ye nɔbila dumanba min ye ka da kira la an b'o nɔbila lamɛn kisi ani nɛɛma ba ma kira fasa Chérifia TV sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jeunesse développement plateau kan émission Sambe Sambe an ka tigɛra b'a fo la c'est parti. À l'instant, an bɔra ka dogoni min lajɛ o de ye ka kasiba ye ka ɲɛsin kira sɔnna na kisi ani nɛɛma bama ni dara an balimakɛ fɛ Mustafa Sidibe hali bi an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ɛri kelen bɛ ɲɔgɔn ko jamukan tɔni man ca kosɛbɛ tuguni an bɛ hali bi sanbe hukumu kɔnɔna na an ye kira fasa mɛn sisan an bɛ dugawu de kɛ ko ala k'an bɛɛ sara ni kira hɔrɔma ye c'est très important an bɛɛ bɛ k'ale de majamu hali bi n'i y'a majamu ya fɛ cogo min na i b'a hɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ n'i kɛra kira fɛ
diɲɛna i bɛ fɛn caman sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ alors sisan kɔni an bɛ se k'a fɔ jɛmukan sɔɔni a bɛna ban mais yan'o cɛ est-ce que bi bi in na i bɛ se ka mun de fɔ an ye i ka actualité musicale kan dɔnkili kuraw bɛ sira la ka na wa walima ko kuraw jumɛn de bɛ sira la ka na ni e yɛrɛ bɛna min yira maliyɛnw na. ayiwa baara kura minnu b'an bolo o ye ala kira fasa caman b'an bolo ani ala kira muso parce que an bɛ ka dɔnkilidala bɛɛ n'i ka baransi cogoya don an mago bɛ ala kira n'a ka somɔgɔw ni a musow la donc an ye Seyida Kadija an y'o kɛ k'an ba Fatima kɛ k'an ba Aisha kɛ donc ala kira muso tɔ caman de bɛ yen ani diinɛ musobaw caman de bɛ yen an kan ka minnu fɛn kɛ donc baara ɲuman caman b'an bolo ka na silamɛw ko u sɔgɔlen to an na ni ala sɔnna ma ni nin baara ninnu bɔra u bɛna ye Sirifida TV ka hɛrɛ ni ala sɔnna ni ala sɔnna ma a bɛna fɔ concert bɛ yen wa. concert bɛ yen yɛrɛ concert bɛ yen mais nin waati in na Bamakɔ concert de ka ca an bolo bawo mɔgɔ caman tun ye a ɲini an ka taa concert kɛ yɔrɔ dɔw la an y'a fɔ n k'u sabali fɔlɔ an ka Bamakɔ ta ninnu kɛ fɔlɔ ni Bamakɔ ta ninnu banna an bɛ sɔrɔ ka taa olu fɛ yen. d'accord mais an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi a ka dɔnkilida in kɔnɔna na zikirida in kɔnɔna na je crois que waati n'a gɛlɛya kama cogo o cogo an bɛ se ka fɔ ko alhamdulilayi. alhamdulilah walahi ne bɛ ala fo ka ala barikada wa n balima zikidala bɛɛ bɛ ala fo ka ala barikada parce que a mana gɛlɛya cogo cogo zikidalaw bɛ bɔ ka taa kɔɲɔ kɛ u bɛ bɔ ka taa denkuli ɲɛnajɛw kɛ u bɛ bɔ ka taa denmafoliw kɛ hali n'a sɔrɔ la zikidalaw mago b'a la ka sɔrɔ kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ ten mais a tɛ kun fiyewu mais ni fana ye dɔɔni sɔrɔ ka bila i kun o ka fisa a ti kun yɛrɛ fiyewu. o tiɲɛ i y'a faamuya mɔgɔw bɛ yen olu bɛ ni dɔnkilida cɛ dɔw bɛ se ka kalo kelen kɛ u tɛ bɔ ka taa hali sumu kɛ mais alhamdulilah zikidalaw kan k'a dɔn k'a fɔ ko ala kira ni foyi tɛ kelen ye nin yɔrɔ de la. o tiɲɛ dimanche fɛ zikidalaw bɛ bɔli min kɛ ka taa ɲɛnajɛ kɛ Mali a ka dɔgɔ ko Mali a ka ɲɔgɔnna kɛ dɔ wɛrɛ tɛ a tɛ komi zikidalaw cɛ ka ɲi dɛ u cɛ man ɲi wa u tɛ se ni bɛɛ ye mais fɛn min ka fisa ni fɛn bɛɛ ye dɛ zikidalaw nɔrɔlen b'o de la walayi ni selen tɛ i tugu ala kira la ala b'i lase. wallahi tigɛ b'a fɔ mais dakuɲɛ kelen na minute kelen dɔrɔn zikirida y'a fɔ cogo min na an ka to a cadre kɔnɔna na toujours mais est ce que bi bi in na i n'a fɔ an balimakɛ dɔw bɔra ka wuli sisan ni o ye Sɔrɔka ta ye a bɛ se ka kɛ i b'a dɔn a bɛ réseau kan bi mais est ce que e bɛ mun de fɔ ale ta ye zikiri de ye wa ale ta ye jumɛn de ye. voilà bon sisan parce que a ka instrument falenna dɔɔni. bon a taara i n'a fɔ u ka biji dɔw bɛ yen denmisɛnninw bɛ fɛn minnu dɔn k'u bɛ fɛn dɔw feere réseau kan wa. Nigeria. voilà donc i b'i ka voix kɛ u b'a fɛn kɛ bon art kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ ni dɔncogo sababu don. o tiɲɛ. i y'a faamuya mais toujours ne b'a ɲini a fɛ hali n'a taara n'a lakodɔnna a kana ɲinɛ a bɔyɔrɔ de kɔ. a ma faamuya a kana ɲinɛ zikiri kɔ a k'a dɔn fiyewu mɔgɔw bɛ ka k'a fɛ ala ni ala kira de kosɔn. o tiɲɛ. ani maɲumanw kosɔn a kan'o bila fiyewu ka fɛn foyi minɛ. inchallah très bien alors est ce que ni maa minnu fana mago bɛ e la i ko i bɛ kɔɲɔfɔli kɛ c'est ça est ce que i bɛ se k'a lasɔrɔ nɛgɛjuru sira bɛ aw la minnu b'a fɛ ka wele ka taa baara sira kan aw kana wele k'a fɔ ko an ye Sirifila TV jabaranin kan i cɛ ka ɲi ou bien a bɛ tan. voilà ayiwa basi t'o la basi t'a la. muso fila bɛ yen dɛ. basi t'a la sa. basi t'a la a ka ɲi kojugu a ka ɲi walayi foyi t'a la basi t'a la u bɛ se k'an wele yɛrɛ basi foyi t'a la a ka ɲi trop même. donc ni m'o fɔ mɔgɔw ye voilà donc ni mɔgɔ minnu kɔni mago b'a la k'an wele komi cɛ man ɲi ten kosɛbɛ mais n fana tɛ mɔgɔ cɛjuguba ye. awɔ o ye tiɲɛ. 76 29 c'est ça 17 47 an ye wele orange numéro de bi a bɛ orange money kan an ye wele min na martel bɛ yen mais n t'o fɔ. seli hukumu kɔnɔna don. voilà on sait jamais an bɛ selibaw kɔnɔnaw la ka taga zikidalaw ye fɛn fɛn sɔrɔ sagatigiw y'u dɛrɛ a bɛɛ kan ala kɛ hɛrɛ kɛ ani sagatigiw ye. Amina, merci. Merci beaucoup. Alors, Djemouga Sosoriano, Ambetegreba Fambalmaké. Très bien, l'émission s'arrête là. Nous vous remercions de l'avoir suivi. Le thème, c'était l'immersion dans l'ambiance de la fête de Tabaski avec notre frère
Mustafa Sidibe an b'o bɛɛ lajɛlen fo dante foli min an y'a wele a donna ka carrière kɔnɔna na ka caman fɔ dɔnkilida yɛrɛ min zigida yɛrɛ min a ye caman fɔ an ye o kan ni Ala sɔnna ma jamukan n'a m'a sɔrɔ dimanche na a bɛ se ka segin ka lajɛ ntɛnɛn k'a daminɛ 11h ka taa bila midi la n'a ma se k'o si sɔrɔ a bɛ taa an ka bɔlɔlɔw sanfɛ Facebook Serifla officiel walima YouTube jamukan dafalen a bɛ taa sɔrɔ yen ka a lajɛ cogo min na ka wasa ni Ala sɔnna ma ni aw fana b'a fɛ k'an wele jamukan na a bɛ se k'an wele an ka nɛgɛjuru siraw la ni o ye 63 00 12 95 63 00 12 95 k'a fɔ ko Ala ka san wɛrɛ seliba jira an bɛɛ lajɛlen na Ala ka Mali suma merci.